bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi ye araba ye janvier kalo tile 4 san 2023 ni y'an ka donkiwari waati selen bi donkiwari kɔnɔna la jamana ɲɛmaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ sabatili ma olu kɔni ye laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ bugunatigɛ sɛbɛnko kura min bɛ sen na kibaruya jugu min b'a senkɔrɔ yaasa ka se ka lajɛyali kɛ kɔni ye laseli min kɛ an bɛna an da don la ka walawalali kɔnɔna la ka b'o la i b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire finitigi ka 46 min ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔw olu ka baara kɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ u ka min ye soronnadonni kɛ baw ye olu kɔni ma wele wɛrɛ kɛ yaasa kiiri baaraw sigi bɛ se ka ko kan an bɛna an da don fɛnɛ la ka walawalali kɔnɔna la ka bɔ yen Mali kɔnɔ halisa a bɛ fɔ min ma ko école de guerre n'o o ye kɛlɛ kalankɛyɔrɔ min bɛ anw yɛrɛ kɔni fɛ wa kalanden kura minnu ni olu bɛna don ka se ka kalan daminɛ ka ɲɛsin ni kɛlɛ kibaruyaw ye an bɛna an da don fɛnɛ la ka walawalali kɔnɔna la ka fɔrɔ kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaayaso ka fara o kan min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni sabatili ma ale ye ladɔnnali kɛ maliden fo ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ mais an bɛ waati min na i b'a ye kunnafoni dɔw olu bɛ ka taama diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛ n'o ye réseaux sociaux ye min bɛ tali kɛ yaasa e ka se ka bugunatigɛ sɛbɛnkura min n'a bɛ fɔ min ma ko carte d'identité biométrique e ka se k'o sɔrɔ u kɔni ye yɔrɔ sira dɔ bila min ye diɲɛ dɔnna sirakɔrɔ olu ye tuguni n'a bɛ fɔ min ma ko lien internet i b'a ye k'a fɔ nin wale a yira k'a fɔ nin kɔni bɛ maa ŋaniya jugu olu yɛrɛ de kɔni kɔ yaasa baara minnu ni olu bɛ sen na ka se ka min ye fiɲɛ kɔni bila olu yɛrɛ kɔni na cogoya min na o yɛrɛ de hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ minisiri kɔni y'a yira k'a fɔ min ye kunnafoniya ye ni ko donna nataw la a ye hakilinajigin kɛ ni kunnafoni ye kunnafoni min b'a yira k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn ni e b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ ni a kan ka kɛ ni sira minnu ye taasira minnu ni kan ka to olu fɛ yaasa k'a sɔrɔ ni a waati sera olu yɛrɛ fɛnɛ bɛn'o kɛ kunnafoni ye sira jɛlenw fɛ ka se k'o di maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ma i b'a ye k'a fɔ a ye hakililasigi kɛ ka ɲɛsin maliden a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ nin ye bi i b'a ye k'a fɔ a kun de ye yaasa anw ka jamana bɛ cɛsiri ni baara mun na ka se ka olu kɔni don gala la cogoya min na maa minnu kɔni mana sɔrɔ a baara fɛnɛ na i b'a ye ɲangata ɲangili min kan ka da olu kan wa o kɔni o bɛna se ka da o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan a y'a fɔ a kɔni bɛ jigida maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen olu ka faamuyaliko ɲuman o kan ka b'o la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na halisa Côte d'Ivoire finitigila ka 46 min n'o olu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni maa minnu nana nɔ ka bɛn ni mercenaires ye n'o ye ka se ka kɛlɛ kɛ tɔnɔ wɛrɛ kɔni na kabini juillet kalo tile 10 waati i b'a ye taa ni ka segin kɔni o cayara min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin a maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka kibaruya yɛrɛ kɔni ma nka waati laban ninnu na hali n'o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni nana ni u ni Mali jamana yɛrɛ kɔni ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min kɛ o de nana kɛ sababu ye kiiri baaraw olu yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ nka halisa kiiri baaraw kɛlɛ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ minnu bɛ yan bi san 20 kaso o kɔni o dira olu yɛrɛ kɔni ma o kɛlen kɔfɛ soronnadonnibaga yɛrɛ kɔni tun bɛ a kelen kelennaw bɛɛ lajɛlen na n'a bɛ fɔ min ma ko avocat ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni kun hakili la olu bɛna sɛbɛn don sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko kiiri kɛcogoya olu ma jɛn n'a ye yaasa sigi bɛ se ka k'a kɛcogoya min na nka ka soronnadonnibagaw olu yɛrɛ kɔni ma sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni don ka kiiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛra cogoya min na ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔnna o hakilina yɛrɛ kɔni ma halisa an bɛ to Mali kɔnɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko école de guerre ni o ye kɛlɛ o ɲɛdɔn o bɛ se ka kalan yɔrɔ min na nin ye a tako filanan ye a bɛ fɔ min ma ko deuxième promotion maa fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni bɔlen i b'a ye k'a fɔ olu ka walanta o kɔni tun bɛ nin nɔ kɛnɛ in kan maa caman tun bɛ a bɛ fɔ min ma ko kɛlɛfinitigilakaw olu ka kɛlɛcɛ ɲɛmaaba n'o ye chef d'état major général ye ayiwa général de division Umar Jara ale yɛrɛ de kɔni tun ye kɛnɛ yɛrɛ ɲɛminɛba ye i b'a ye k'a fɔ ni kalanden filanan ninnu kɔni ka doni i b'a ye a kɛra ka bɛn ni tarata donya ye janvier kalo tile 3 san 2022 kalanso a yɛrɛ kuruba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛnɛ in kan maa caman tun bɛ min bɛ tali kɛ kalanso yɛrɛ kɔni a ɲɛmaaba ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se an ka sanfɛ kalanso min bɛ nin nɔ n'a bɛ fɔ ma ko Université des sciences juridiques et politiques de Bamako ISJPB olu fana recteur tun bɛ kɛnɛ yɛrɛ
fɛnɛ kan ka b'o la a bɛ fɔ min ma ko chef d'état major an ka kɛlɛcɛw olu ka ɲɛmaayaso ka taa se sanfɛ kɛlɛcɛ ni duguma kɛlɛcɛw ale ni baarakɛyɔrɔ fɛn o fɛn ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka kɛlɛcɛw ka ko kibaruyaw la fo ka taa se maaba wɛrɛw ma min ye politikimɔgɔ diinɛmɔgɔ ani laadalamɔgɔ minnu ni olu bɛ an ka sigida duurunan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Bamakɔ ani maaba yɛrɛ kɔni caman i b'a ye k'a fɔ baara min kɔni bɛ kalanso in na o de ye ka se ka kalanbolo di Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma minnu ni olu bɛ se ka jɔyɔrɔba ta kɛlɛdaga la yaasa an ka jamana yɛrɛ bɛ lahala min kɔnɔ bi fɛɛrɛ ani dabali o bɛ se ka tigɛ cogoya min na yaasa basigi o bɛ se ka n'an ka jamana kɔnɔ cogoya min na i b'a ye kɛnɛ in kan kalanbolo fɔlɔ min tun bɛ nin nɔ ni o dira min ye kalandenw yɛrɛ kɔni ma o kɛra maa min yɛrɛ kɔni fɛ o de ye professeur Burema Kansayi ni ale yɛrɛ kɔni ye an ye kalan sanfɛ kalanso min tɔgɔ fɔ n'o ye ISJPB o kɔni recteur o kun ye ale yɛrɛ kɔni a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na an bɛ cɛmancɛla fanga min yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa ale yɛrɛ kɔni jɔli ayiwa walima a ka taali ɲɛ ayiwa a jɔda yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye kuma ninnu caman a bolila ninnu yɛrɛ kɔni kan a y'a jira k'a fɔ cɛmancɛla fanga walima min bɛ tali kɛ ayiwa cɛmancɛ kow la o bɛ tali kɛ n'i ye a kuma fɔ i b'i da don fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida a kun bɛ cogoya dɔ la an ka b'o kɔnɔ ka taa cogoya wɛrɛ la a tɛ ɲa fo an k'an jɔ ka jateminɛw kɛ sɔrɔ ta sira fɛ a bɛ yen fo ka taa se min ye ayiwa adamadenya yɛrɛ kɔni ta sira wɛrɛw kɔni fɛnɛ fɛ a bɛ yen nɔ nka bi a ka baro kɔnɔna la a y'i sinsin min yɛrɛ kɔni kan o de ye malidenw ka kelenya ayiwa fo ka taa se bɛɛ fanga o donni da la an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na an sigilen yɛrɛ kɔni kana bɛɛ jɛmu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o ko ɲuman ye mun ye o ye fo ka se ka an ka baarakɛdaw ayiwa yɛlɛma u ka se ka don olu la an ka cakɛdabaw olu yɛrɛ fɛnɛ yɛlɛma ka se ka don olu la an bɛ mun fɔ ko bɛɛ fanga yɛrɛ fɛnɛ n'o ye démocratie ye ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka kɔnɔna lajɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni man ɲi ka se ka olu yɛrɛ kɔni falen yaasa malidenw an kun bɛ nisɔndiya min kɔnɔ waati jan tɛmɛnenw na an bɛ se ka segin ka don o kelen kelenna yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na o ka bɔ yen commandant min ni ale yɛrɛ ye kalanso yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ni o ye général de division Umar Dawu ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye belebele caman olu yɛrɛ kɔni kun b'o olu ɲɛ san kelen kɔnɔna la u sera ka camanba yɛrɛ kɔni k'a la nka min ye kalanso in ye wa olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ baara minnu kɛra a kɔni a bɛna to olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni hakili la général de division Dawu ale kɔni n'ale ɔkɔliso yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa ye a ko kalanso in kɔni jɔli hakilina a bɔra jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye min ye an ka lakana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔna la wa an yɛrɛ bɛ se ka an jija k'an wuli ka jɔ n'o ye cogoya min na i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na a bɛna kɛ kalanso ye kalanden minnu kelen kelen bɛ bɔ a kɔnɔ olu bɛ kalan jolen yɛrɛ kɔni sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana dɛmɛ a ka basigi yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la nka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a y'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ninnu de bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔɔni di dɔɔni min ni o hakilina min bɛ jamana ɲɛmaaw la ka se sira caman yɛrɛ kɔni kan min ye kɛlɛ ta siraw ye ale ni sira wɛrɛw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni da ɲɛnabɔ cogoya min na Mali finitigilakaw olu ka hukumu kɔnɔna la ka bɔ yen a y'i ɲɛsin n'o ye kalandenw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛna don ni tako filanan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kɔni ye hakilisigi ka se ka o ta k'o ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma kalan min kɔni bɛna d'u ma ka jira k'a fɔ kalan jolen o kɔni o de bɛna di n'o ye kalandenw yɛrɛ kɔni ma a bɛna kɛ sababu ye dɔɔni min b'u la ayiwa u bɛna bɔ o hukumu kɔnɔna la ka dɔɔni caman ka se ka o fara u ka dɔɔni ninnu yɛrɛ kan min b'a to sinikɛnɛ jamana yɛrɛ kɔni ka lakana u bɛ se ka u ɲɛ don a la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ siraw yɛrɛ ɲɛtaa siraw fɛ fo ka taa se ayiwa sanfɛ siraw ni o ye jɔdabaw ye an k'a fɔ tan o ka bɔ yen chef d'état major général des armées ni ale yɛrɛ kɔni ye général de division ye Umar Jara ale kɔni ye foli ale ni waleɲumandɔn kɛ ka di ayiwa kalanbolo min yɛrɛ kɔni taara kalanso yɛrɛ kɔni dayɛlɛnni na ayiwa ka di kalanden ninnu yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na n'o ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye nin ye min ye waatiba ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa o de kɔni ye anw ka jamana bolo wa a bɛna kɛ hɛrɛ waati fɛnɛ o kɔni o dayɛlɛnna anw ka jamana ye yaasa anw bɛ se ka taa cogoya min na ɲɛ min ye général de division ye ayiwa Jara Umar Jara kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa basigi ayiwa ale ni ayiwa sira wɛrɛw olu ɲɛɲinini n'o ye kalanbolo ɲɛnɛmaw ye min b'a to jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka basigi min b'a to kalan ɲɛnɛma o kɔni o bɛ se ka di anw ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ninnu ka baara kɛlen kɔfɛ a ko o tɔ o bɛ kalanden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ a y'a ka nisɔndiya ka se ka o yira bari ka d'a kan ayiwa tɔnɔ min bɔra kalanden fɔlɔ olu ka baara ninnu kɔni na ayiwa ale yɛrɛ kɔni y'o ye yaasa ka se ka kuma datugu a ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ kalanden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ka tila k'u wele ka taa kalan a ɲinini a dɔnni a faamuya
bonya o de kɔni bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in kan kalanden kun ye maa 25 ye i b'a ye musolaka 3 o de kɔni kun bɛ a la nka a y'a yira k'a fɔ donna nataw la u kɔni mina min bɛ tali kɛ polisilakaw ale ni protection civile ka se ka olu fɛnɛ fara ni kalanburu in kan cogoya min na nka a kalan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn kalo 11 ma komi an y'a fɔ cogoya min na an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Togo jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka jamana ɲɛma Fort Gnassingbé a yira k'a fɔ ka bɛn ni bi ye n'o ye arabadonya yɛrɛ kɔni ale kan ka na taama la ka na anw ka jamana kɔnɔ ayiwa Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la caman kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛna le baara kɛ ɲɔgɔnya hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka o k'i bɔ a la min bɛ tali kɛ Mali ni Côte d'Ivoire kɔni cɛ gɛlɛya min bɛ ka bɛn ni olu ka finitigilaka 46 min bɛ anw fɛ ale de ka jamana fɛnɛ ye cɛfɔba ye masa an bɛ se ka bɛn kelen ma cogoya min na ayiwa maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ kiiri tigilamɔgɔw y'o kiiri ka se ka san 20 kaso k'o d'u ma e ko Fort Gnassingbé n'o ye Togo jamana ɲɛmaa ye ale ka nali dɔ kun tɛ yaasa jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ se ka u lajɛ ni a ka hinɛ lajɛlan ye a bɛ fɔ min ma ko grâce présidentielle ka b'o la an bɛ taa Guinée Conakry bi an bɛ waati min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye wele bila min ye walejugu ye maa minnu sɔrɔ donna tɛmɛnlenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o kɛra ka Alpha Condé ka se ka ale yɛrɛ kɔni to fanga la waati min na o kama kiiri min bɛ u ka dugu min bɛ ko Dizim olu kɔni ye wele bila u ka cabinet min bɛ nin o ɲɛmaaba o ye wele bila min bɛ tali kɛ kunnafoniko la ka se ka maa minnu kɔni ye ɲangata wale sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma hakili lamɛnni ni o bɛ tali kɛ référendum min na ayiwa o baara minnu kɛra yaasa n'o de kɛra sababu ye ka se ka min ye fanga kura ɲinini k'o dayɛlɛ Alpha Condé ayiwa o wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra san 2000 wulikajɔ min kɛra a kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya caman lase min ye Guinéenw yɛrɛ kɔni ma ayiwa maa caman kɔni ni binna dɔw yɛrɛ kɔni joginna walijugu taara ka dɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa min n'o kɛra ka bɛn n'u ka kalafili min n'o ye san 2020 yɛrɛ kɔni waati ye nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na jalaki fanba o talen bɛ ka maa min yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o de ye Alpha Condé bari ka d'a kan siga kɛra la na ale kun tɛ ale ye maa ci walima ayiwa kɔni ɲɛ bɛ minnu ye fagali jugu n'o taara ka u ka jamanaden minnu sɛgɛrɛ ayiwa siga kelen b'a la o la o kama kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye wele bila nka wele bilali min kɛra maa minnu ni olu bɛ se ka kɛ seere ye yaasa olu ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye min ye u ye min mɛn a kɛra cogoya jumɛn na u ɲɛna yaasa olu yɛrɛ kɔni ka se ka taa u ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ nka maa minnu kɔni ye tɔɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ONG défense des droits humains n'o bɛ hakili to adamadenya hakɛw la olu de kɔni ye dɛmɛ don ayiwa maa minnu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ka bɛn ni waati tɛmɛnlenw na Guinée jamana ɲɛma olu ye laɲini min kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko référendum n'o ye hakilina ɲini an b'a la an t'a la ayiwa yaasa ale ka se ka i kan bɔ fanga kura nɔfɛ o hukumu na i b'a ye jɛkulu min bɛ ko FNDC olu de kɛra sababu ye ka se ka wulikajɔba k'o kɛ k'a yira Guinée ka denw na ayiwa ko olu kɔni tɛ min ye référendum kura min bɛ ka k'u ka jamana kan o t'a la o senfɛ maa 99 olu de kɔni taɲara maa 100 fɔ dɔ b'a kan olu kɔni joginna dɔw donna kaso jugu yɛrɛ kɔni na ayiwa o min kɛra ka bɛn n'u ka min ye hakilina ɲini min ni a kɛra san 2020 na hali n'o y'a sɔrɔ jamanaden caman olu yɛrɛ kɔni ma jɛn n'a ye bi an bɛ waati min na maa 92 olu de kɔni tɔgɔ fɔlen don kiiri tigilamɔgɔw fɛ minnu yera ka walejugu ta ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o ye Guinée jamanadenw ye a ma fɔlɔ o de ye Alpha Condé ale ni a ka premier ministre n'o ye dɔgɔtɔrɔ Ibrahima Kassory Fofana. An bɛ taa Brésil min b'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na maa 230 ayiwa olu de nana u ka dolanci kɛnɛba min bɛ yen nɔ n'o o ye Villa Belmiro ayiwa yaasa min ye tasibila laban k'o kɛ Roi Pelé ni ale kɛra maaba ye balontan yɛrɛ kɔni na diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i b'a ye maa miliyɔn caman olu de fɛnɛ tun bɛ u ka dugu min bɛ ko Santos karew ni bɔlɔnw kɔnɔna la yaasa u ka tasibila u bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin cogoya min na Roi Pelé yɛrɛ kɔni ma ladonnali la u ka sangasoba min bɛ yen nɔ ni u ka su yɛrɛ kɔni bɛ bila yen i b'a ye k'a fɔ a bɛ t'i jɔ fo 14nan na ayiwa Roi Pelé ale yɛrɛ kɔni su donna ka bɛn min bɛ tali kɛ tarata donya yɛrɛ kɔni ma nka ale donna min ye u ka étage 9nan ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka min ye kunnafoni fɛnɛ ye a yira k'a fɔ u ka dolancila minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o olu ye walanba yɛrɛ min kɛra san 2002 la k'o ta n'a bɛ fɔ min ma ko coupe du monde o dolancila kelen o kun tɛ kɛnɛ kan ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min ne b'o kɛla ni anw ka teleso ye Yeli Vision ka se ka o jidi ka diya ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ